Tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila namara shikolomba tinya wilila fala kachideme tinya wilila saraga jubu bomuri tinya wilila fala kachideme nego tinya wilila dabali jubu kemuri tinya wilila fala kachideme أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله القائل في محكم تنزيله كل نفس ذائقة الموت ثم الصلاة والسلام على أكرم خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين مشاهدين الكرام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أم بالمشرف لا تيفي لا جبراو ني أو ني واجلو كنكا Bamako Mali faba kono sigida mi no bi wele garanti bugu nere koro ala kira ka kuma kansan mo na kisi nema bama abafo adamade ni sara iga bara bela jele ne be jo funa kara bara sabai o bara sabai ndo ejume wolo de nyuma mimbe do kiye isale nkofe o hokumu konnana la dala fami kulubali ube wajulu kene basigi kake hine ani duawdo ka suka chokoroba ma no de fatogo makulubali ani islam fure bela jeli ni nyina yo takota nai ni nyina ntala bena oni garanti bugu ansar dinun ka tege di nyogo mama ani yesigida misri moho islama bora ku ga wele jabi wakene indamnena ni bonya masegin ka ani foli ka ko lase jamama o kofe ankara mogo el usaz yusuf tarawele ale bora kala sedike ala ka jongni Shirifla TV chokola nini au angaje anganyamada o sorolum fe ay wal islame o anklela herela shuhere ala ka dama amen liman yaw ala ko jidi amen garziga nyumambi ala bolo ala ka kalfa amma amen anjoro koni ansrango ala kan kishi oma amen anga liman yaw ala ko jidi amen ankaramogo Said Sharif Usman Madana Haidara aleminya jesri kabi dine korota ala kana korota amin ya rabbi aleminya jesri kabi dine indeme ala kana deme amin ala ko kaka ala ya bunya kama amin kirana sokama amin bishula horoma kama amin salli ala rasul salli ulana jala alai ambi garantie bugula bishuina kabe le 24 le 23 troisième mois 2019 ambi au-delà bishuina ambi alafu ala mini folikaka ka ala barkada ala mini barkada kaka ka solli dafe wala son khayra maka nodi muhammadu sallallahu alaihi wasallam ana sodungew ana ka saybaw ani ma nyuma munun tugula ala ni nyuma nyai fokasi kiyame joduma amin nambolay ambi foli kerengere ka foli nyeshin anga dugutigila kawma ananga almamiw ananga dina nyamaw ka nyini alafe andana here min soroni quartier kono ya rabbi ala ka jidi amin anyi toro munu soro ya ala ko nyoni amin rabbi sikin adabo kun ye hina nyini ali makar nyini ka nyeshi anga bamagato ma ulumunu konanye setike ala ka nema kono amina sigini kenenga ka kedo donye ani miri jigi ka nyeshi uma sabu bi yoromida femi mi unafa bi odi anga sarakati nanga do wi ulamba nyine ala fe
amina munun foya ya rabbi alaka ke uman nora ye ukaburu ko ni toro bi munun ga alaka toro wuli amin ya rabbi alako ke skin yere bunya kam amin bishulla horma kam amin ankara mo bunya kam amin salli ala rasul wa sallim osraka amina laje amido walada kono jona wati kana anta antigema sabu ajirla ana ka fo ankara mo bi ko fe kana wala amina laje ka do walada kono sigina chuko kam inshallah naam a'udhu billahi min sharri shaytanir la'inir rajim akwami tanganyene ala fe ka bo shaytana dangane torom shaytana mingala gemfenye ka bo seti ala kan nema kono akayere bunya kama ani kafani yada ala kananga yere bunya nay ala kanan kafa ala kanan yada amin naam bismillahir rahmanir rahim nam bolay aman sindi ni fama ka fama toy ala minya damine no ala ba laba bunya bay ala mintay korata bay ala mintay ni ala minyi bunye jon seki dogoya nga ala mana fengo fen dogoya mat seko bunye wala ala yimunu bunye amba nyini ala fe ala kanye ulu che amin ya rabbi ay munu dogoya ala kan ni ulu yoroma janya amin ya rabbi jende malla politiki obi ala min bulu kafiri islame nti ala fe mi ala fe aya ni bella laharan nema ayo kerengere ko bla mu'minu de ya rabbi ala kange mu'minu amin ya rabbi ala kange mu'minu amin ya rabbi mbademu aflani kenemin gabi shuina ankara mo banaka fo awi ay sigi chama kenin kenen kan kabri kati ankara mo ananya mo sayyid muhammad ali madani haydara alele mini kenen nyana mayani anye allah akbar fokana ale mini ji dogoya allah akbar ayere sigila o kenede kambi ambi odo kile de la ndella ko fawye mata ninga sigi jien foyi tito sena togo bunye dawla karama navolo ni bay wati la kuyi ni jien ma o man nege kibla danzagula wallahi kaburu kono dodo la ibn nimisa jien mana ma o man nege ka ibla janval walma namara walma togo nyini walma bunye nyini walma mogo tonyo wallahi dodo la ibn nimisa kaburu kono jien foyi tito sena a togoti laba a bunyati laba wale kama kila kwa alayhi salatu wassalam ako kun fi dunya ka annaka gharib aw abir sabil kwa da madeni na manya ko ibina jien so sigike ki ka jien so sigike iki yere sora kono ina fo e tunga mangindi wal matama sira kama tunga mange ni fasobla iti yere sakula ni bitama siraka iti yere sakula o ko jien so sigila iki yere yeki keti sabi na wati bi mashita na wati do so ma da fedo wa wula fedo wa shufela do wa mashita kuma do ani do jena ka salo ni kene insigiya ngina ma ulu soroye ani chamanya damine anvle ka ulu do de ka sangachi jien fuiti to atukola ndiye do be soro fana du ita daraka be soro kadu ndiye daraka be du itikla fana be du semani be mana joye nyana beti kunche nyana kalo mana joye nyana kalo beti say nyana sam mana demne nyana sam beti le ma nyana
diɲɛlatigɛ a fiɲɛ taatɔ n'a ma jiri min bin a segintɔ a b'o bin ni maa min ye diɲɛ dɔn k'a dɔn Ala kari i ka kɛta n'i ka fɔta i b'a bɛrɛ kɛ ɲɛ nka diɲɛ nata tɔgɔ ni bonya ni dawula ni karama nɔfɛ o de ye anw bila ɲɔgɔn juguya la ani hasidiya ani nkalonjugutigɛ ka da ɲɔgɔn na jɔyɔrɔw nɔfɛ ani dawula nɔfɛ i ye tɔgɔ sɔrɔ ni tɔgɔ ma ban tɔgɔtigi bɛ ban n'i ye nafolo sɔrɔ ni nafolo ma ban nafolotigi bɛ ban diɲɛ ma maa si nɛgɛ fo a tilala k'a fori ka bɔ a kɔrɔ e ka ɲininkali kɛ bani kira joli tɛmɛna nabi ɲuman joli tɛmɛna bi u bɛɛ bi min ala y'o de fɔ kira ye a ko Muhammad innaka mayyit wa innahum mayyitun a ko Muhammad a dɔn e ye su ye wa dala i ka sahaba ninnu olu fana ye don dɔ su ye saya ma nɔgɔ ni y'an sigilen ye dɔw de ka kɛnɛ kan kɛnɛ in sigila minnu tɔgɔ la bi minnu bɛ olu kɛrɛfɛ u bɛ nɛɛma sɔrɔ ni u ye a ye to an ka hinɛ an ka banbaatɔw la kira ko alayhi salatu wa salam banbagatɔ ka hakɛ la an kan n'an dɛsɛla ka sarakati bɔ u ye ko jumasu mana jɔ an k'an jija ka nafilaw seli u ye o nafilaw bɛ seli cogo di arakan fila fatiha siɲɛ kelen inna atainaka al-kawsara o siɲɛ 10 i k'o kala fatiha kelen kelen bɛɛ kɔfɛ k'o kɛ hinɛ ni makari ye ka ɲɛsin ka banbagatɔw ma ni kira de kuma nɔ ye jasa an bɛ se ka hinɛ cogo di an ka banbagatɔw la k'u to yɔrɔ la se t'u ye yɔrɔ min na jigi t'u ye yɔrɔ min kaburu ye jigitigɛ da yɔrɔ ye wa jigilatigɛ so in bɛɛ bɛna da kɔnɔ wa bɛɛ bɛ taa lajɛ fɛn min bɛ saya la sɛbɛnnikɛlaw ye dɔ de sɛbɛn nka o m'a bɛɛ sɛbɛn ni min yɛrɛ ye barakali ka don min na o b'a tɔ ɲɛ dɔn an bɛ dugawu de kɛ ala k'an ɲɛw yɛlɛ jani ala mago ka jɔ an na saya ma nɔgɔ dɛ seli sun jaga hiji nin bɛɛ ye ala bato ye nka a bɛɛ kun ye mun ye lahara bɛ nɔgɔya an bolo cogo di sigara bɛ nɔgɔya cogo di an bɛ ala bɛn ɲɔgɔn ɲɛ hɛrɛ la cogo di seli ni sun ni jaga ni hiji ni kun ye o de ye nka dila ma ko n'an y'a kɛ a bɛ mun ɲɛ anw ye diɲɛ so sigi la yan seli o b'an jogo ɲɛ sun o b'a to an bɛ hinɛ sabu n'an ye tile 30 kɔngɔ laminɛ ni maa sela ma k'an deli ni se b'an ye an n'a dɔn dekun ni tɔɔrɔ min bɛ kɔngɔ na an na hinɛ o tigi hiji bi ten faama fandan setigi président bɛɛ n'i ka jɔyɔrɔ don nka n'i sela ala ɲɛkɔrɔ ye k'a jira aw la k'a bɛɛ ye ala ka danfɛn ye wa a bɛɛ ka kan ale ala bolo fandan bɛ danbe min miiri président yɛrɛ b'o de miiri bɛɛ bɛ taa jɔ ala ɲɛkɔrɔ ye cogo kelen na jaga bɛ bɔ mun na fandan dɛsɛbagatɔ minnu bɛ an na n'u ye baara kɛ ala ma garizigɛ fɔ ni d'u ma k'olu dɛmɛ teri dekun ni tɔɔrɔ min b'u kan olu na se ka maa gɛrɛ fana dɛmɛ n'i ye silamɛya lajɛ foyi t'a kɔnɔ maa bɛ maa ɲininka fɛn min na ko mun na ne donna diinɛ kɔnɔ mɛ anw ka diinɛ kɛ n bɛ an bolo yɛlɛko fɛn de ye bɛɛ tun ye silamɛ ye bɛɛ tun ye kutubu ye sɔɔni an bɛna waliya wele an yɛrɛ la an bɛ seli ma anw bali jɛnɛya la a m'an bali suyɛni na a m'an bali namara la wa a yɛrɛ m'an bali asidiya la a m'an bali mɔgɔ tɔɲɔ la an bɛ seli a m'an bali ɲɔgɔn kɔrɔfɔ la a m'an bali hasidiya la wa an b'an bali dabajugukɛ la
ega jiyan so lajaban fama be bari ta ka tribunali u ke terrain no fe du no fe mobile u no fe joro u no fe wallahi ega nyiningali ke jiyan dani biche ede la ka fama fly tribunali la ku bi kelela u dayro no fe ko ikaburu yi na tala shudo yorola shudo mana ba fatia manata bebi yere nyini bebi so de magge halni mba talo na gumuruna ba maga to do kaburu kerefe dogi kando ay ni yoro imbe ga blanda ga chagorobai ndi ga chagorobai o meida wallahi ni ma dubla abi dubla yi kele tike o no fe kele bi ke fen no fe jien so mi aba amina an kodo ala wa be ambla ka anjafu subhanallah jiyama machine nigen ka yele fakala ka furi ka bo akoro nay negani togoy ni togo ma ba do dola ere togo tigi bi banga bo akoro ore kama hakli makanga ere juger sayyidna umar kuma yede fo ako hasibu anfusakum qabla an tuhasabu wazinu a'malakum qabla an tuzanu akwa nganyere juge kanyere sege ka laje jani setgi alakata an sege wanga baraketaw kwa nga bla mizanuka anga pese ka laje na ya soro anye bara nyuma munun ke no bike sabuye ka anke kasratu tike Allahu akbar woni kale ka nam garamo jiyan horo hara togoni bunyan no fe aye mako chaman sade sigida wala jaban sigida ni géométrie utala ku ka terrain suma nuye mitri place u bo ka demza nga balon da yoro u bo nyinanti ka kaburu do ko o place bi bo kabla ko ne min bolan cela domi ko amino bla akelina ya wala kama madali kafiye ali ibn abi talib karamallahu wajhahu dodola wala ay madina du bayala akele ka madina du yala aya soro du do be yelen tika mena usudo kono be ali bola taala kati jo fo dugula ban ayoro juma mage kaburdu asele kaburdu la tali jo kaburdu la ali ye dakuriya sabade fo wele kanzaba ali ko chogodi ajole kaburdu la ako buyutun sakanat amwalun qusimat nisaa'un tazawwajat wa nimna ala furushikum famala halu ma indakum ali jole ay kabur nun laje ako kabur gono shu dalem buyutun sakanat ay dumunun joka bla ko yande ka ke villa ni etage wi aka dot yigere solla sonnun aw cheta bo yesunnun kla bayni yorota amwalun qusimat ay na volomunu nyine bolo jugo bolo nyuma ka musiki mawkuna ayere kuna na ka fere na ka plan nyi ko nyine ko fara nyonga ka ke konti bloqué e bangi wala wallahi aka do on na volonunu cheta bo yo kla uni nyonje aw to kabeli nisaa'un tazawwajat ay musomun furu halaw ndi sokala makado ali oluche kanufe jenyefe wallahi musomun furu la jagarema ngina na awko famal haluma indakum opala la alajbami aw boloya nafsuko lakalimai shuti majabi ali jola yesangake ako wallahi فلو استطاعوا تكلما لقالوا تزودوا فإن خير الزاد التقوى أكوني على مدادي باماتون نوما وكبر كنا كوكا ما جابي كوكنا فودي كانا صرفنا تكلبك كصرفنا تا ولا بلي بلي با كودي أنغان جيجا أنغا سرا علي على ينسراني ودي جلي على نيوما بي ni ala israye dusukun mina kaba
wallahi febe bi doya anyako ala yasranya baliya wade bi ka ambla nyongon juguyala wade bi ka ambla nyongon tonyona wade bi ka ambla nyongon hasidiyala wade bi ka ambla nyongon dabalila ala yeminke minni otobulu wade kama dondola kamele donnana asla don ba doma agerlawul akwale magobi dula tere dola uka tere ndama tere mi nale ya kadu joye ati koromantige ati toro ati neni wa maka toro tisa maka toro tisi mama ako don ba nyale ta tige ma abola nayi ay dugu ban fukata dugu sofuru kuna atala nayi mi atala kata jo kaburu dodili ako ni magobi odula ko jo ako yande odu joro yi koro foliti kaburdola ñongon togo ciente ñongon juguyate ñongon hasidiyate wa ñongon ñeñininte beni ka bara de bi chawbi ñongon doy ina fo chawbi ñongon doy a jogo kaburu man non de nga yika bara wode bi garanti akon ema yi an mi sojo ka ban nan ye sojo an bi dabo ala ka fenêtre bo ala an bi tila o la an bi courant do akon o taamo an bi ventilateur do o taamo an bi clim ka tila ka karuda o taamo an bi gilan sanga da kono abe kunye mun ye lafiya kaburu laje fama fanda togotigi abe bi ta dami bogomuka ala o de fo courant de kono منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى نالا يودا كبوين بوين دل ومثلك أو سكي ومسكي تكوني كأو لبو بوشو غيرلا كان أو جون نير على نيكورو يمينجي يولوني إسايا جميني إسايا سبحان الله ودوين تي دونو وين ala de fokorane kuna ko yawma tubla sarair domina gundo bitada kenaka o doti do no amba nyine ala fe ya rabbi anga ketana anga fotaw ala ko ke ala sabu amin fillah ala amalmo ame obefo islamia ka folila be kishi ani kuna ja foli ko fe anga kuma mancha ni sonja de ba ana ani bismillah kama inshallah ame anga shirifu wala amu bismillah anga kena konnana wala anga almamu amu bismillah anga kena konnana ma ba fen fe no hadarla ni kenen kaya ama bela jelen bismillah ama deliset ga allah subhanahu wa ta'ala fe mumun na tosro o kanu ta tosro wala ko fe wala kul wala beto wala ame folila islam bela jelema ka klaka anyere kalfa alala kan kalfa anga shirfula uka do ka anye uka do ke anga bamagatoy amado ni mbaray anya damne nyina o ya santana sabla anya damne debikati ana anga shirfuke noy muhammad al madani haydara anya damne kati bi ali allah subhanahu wa ta'ala kan nemala amade allah subhanahu wa ta'ala ka alaka hina ayrala alaka ya fama wala ame do nyini alisa awfe aga do ke anga bamagatoy ni kana anya siya anga choroba tola no oye fatoma kulubali inshallah alemi nasro aklara ana wala 2009 depuis 2009 ani bara anya damne fobi alhamdulillah ni shuru ka dowiye ama dese ni kenen yona wasilla ama de la fe ni on san chama be ala bol ala ko yira ana azza wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim اللهم صل على سيدنا محمد الصادق للخلق نوره ورحمته للعالمين زوره الحمد لله أمين كنا باينكا نكنا نورما باين أني نكنا سوال باين نيه نما ينندي كان يشين سلام فري بلا جلما كل لكوكا بارين دامنا لكاتي كان غراندي بويا anga comité falaw ka
ya san chama ame bara ngenyo fe ame do kala ngenyo fe ka wajuro ila be nyo fe afi on fe na e shirifu na kenaka alhamdulillah bidan yere no yina tanye 2019 ankara mo السيد الشريف عثمان مدان حيدرا أقدموسو مقربا حيدرا كان سورو نورتيجي كان سورو بوياتيجي كان سورو أبو أنا كان يقولوا لي تاي سامي أمي أقولوا لي كبارا لا أمي فهم بكني أقولوا لي كجين أنا كان كأبو أبي سملا كان أما إن أعرف ankara mo ya bina kuma min fo anya ala ka fo no yama na yi min fo ala ko famu alo wala no ga bela jelema ala ka ngen ne ma ka islam fo bela jelema ama fo joy aluma assalamu alaikum otimelen ko fe ankara mo muso no de ankara mo a Sheikh Sharif Usman Madan Haidara de muso a Sayyida El Haja Makoroba Haidara ale bora ka dine wala ala ka joni anga je anga nyamada o sorole أعوذ بالله من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيد الكونين والثقلين الذي لولاه لم تخرج الدنيا من أدم وعلى آله بيت طاهر وصحابته الأخيار عدد نعم الله وإفضاله أستعيل ذكرك إلى ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد السلام عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته هيدرا الحمد لله أنكلين كوفي كتمانيني على فيك أبو شيطان تورما ألمي ناكرا فرلا كيروفين كبو على خنما بلا جلينا ninga sabuke yere bunya alhanini au kishuma okofe aman sinsini dalba masato barka mai jehine la bolentigi allah rahine kerengere lentigi ko damine na masami nyena ko bika ke masami nyena ko bitala ba masami mbulu masami kale kando go kullu nafsi zaikatul mauti ikado ko ninkilingilin bebi sayanene amangini ala fi anzigira here la ala khani mawli here ka soli ke danfe ona son here maka no yi amineta deni abdoulaye deni chemi nana nini o soro jane me ka ngunga ninga tegeta khambla aljine khono amangini ala fe ala khane mani kishi jidi anaso dingoye anaka saba yumombe o ko fe nyo fo ni islam ya foli ani kele ya foli ani bade ya foli no de alaka kishike neni auka alhamdulillah ambe ala fuka ala tanu ni kene sanfe ka klasa kene na ba bela jerelin fu ambe sigida mina ka sigida ma ba ubefu amba almami so befu ka dugutiki fu ka politiki tonye ma ubefu ka klaka nga kene chokorobaw na musokorobaw fu ka bunyani no fe ani dugo ka soro ka do makuma khono alhamdulillah kuma janti on fe shuina on nana kana wajulu kunche ka dugo ke ka klaka dugo nyini ankara mo bora ka wajulu bege ka ba min ka nga fo ale yo fo aywa min ka nga famu ninga barake na ni bulu aw yere yo famu ami ala deli ala khatu anga barake na sigi nkundo go tineni awla no de ga hinanyini ala fe ka nyashi anga takaba awma ami ala deli uyi ala khat nema jidi uka ka hinake uyi ku dayoro nema ka anyere onya ka anta dungono ka amme ka saraka buyi ka nyena mahine ke anyere ala ko ke kira bunya ka shirifu horoma ka sallallahu rasul salim haidara ola ni anyera antura ka anyere yeni kenen sanfe kuma be akanga an hakli jiki anyere tadungila Allahu akbar sabla ambian shuinari ka hine nyini ala fe ka ke tabawi minu tara kaba
minnu taara kaban a bɛ fɔ ko olu ta banna anw minnu bɛ yan n'an bɛ ka ala ka fiɲɛ sama k'a bila facture ti an n'a cɛ a la anw de ye jɔrɔfɛnw an bɛ taa don jumɛn an bɛ taa waati jumɛn an bɛ taa k'an to sira jumɛn kan an si t'o dɔn saya ye fɛn ye a sudan ti jɔn na i ni ala mana ja cogo o cogo i mana k'a teri ye cogo o cogo a t'i sa dɔw f'i ye a t'a waati f'i ye i t'a heure dɔn i t'a minute dɔn i t'a seconde dɔn fɛn de don ya a t'i bakitatan ale bi cuni a t'i suda joona fɛn min n'a t'i suda fɛn cunta de don an kan k'an cɛsiri de sa k'o kunbɛn ni mun ye ala ye min ɲini an fɛ an ka kisi b'o de la an ka lafiya b'o de la ni sara i ta banna u b'i su ko ka t'i don k'u bolo ko ka bɔ i bɔgɔ la pewu a bɛ fɔ e ma k'i ta banna sigi kun t'a la janyana a fɔra ko teri saba de bi jɔn na i ka ɲɛnamaya kɔnɔ n bɛ n da don o yɔrɔ la ka dugawu kɛ ka kɛnɛ kun cɛ o teri saba ye mun ye teri fɔlɔ n'i sara dɔrɔn ale b'i janfa teri filanan i n'ale bɛ taa kaburu la ɲɔgɔn fɛ olu b'i don ka biriki sɛmɛ i la ka coyi kɛ teri sabanan i n'o b'i da kaburu kɔnɔ ka wuli ɲɔgɔn fɛ ka taa fɛsɛfɛsɛli la ɲɔgɔn fɛ o teri saba de bɛ buna adamaden na teri fɔlɔ ye jumɛn o y'i ka nafolo ye i ni bɛ bi yɔrɔ min na o bɛ o wari d'i ma i kun ka di n ye koyi an jɛra ka kow kɛ ɲɔgɔn fɛ i ye ne kɛ ka muso ɲumanw sɔrɔ ka jɛnɛya kɛ i ye ne kɛ ka sinji tigɛ i ma sɔn ka hinɛ i balima la ni ne ne b'i bila bi ne bɛ o wari d'i ma bi k'i n'i ma to ɲɔgɔn na i m'a mɛn maa si la fɔlɔ k'a sara k'u y'a ka miliyɔn cɛ ka taa kɛ dingɛ kɔnɔ a nɔfɛ o tɛ yen i bɛ sa i bɛ taa k'a to i bɛ sa i bɛ taa ka etazi ninnu to i bɛ taa k'i ka voiture climatisew to i bɛ taa k'i ka so labɛnnen baw to makila li alimɔri fɛn bɛɛ dafalen b'a kɔnɔ i bɛ taa i ka nafoloma fɛn bɛɛ i b'i kɔ don a la i ye jɛngiri nafolo min nɔfɛ ka namaraw k'a nɔfɛ ka yurugu yurugu kɛ ka ala kota sugu bɛɛ kɛ nafolo in nɔfɛ ale de b'a f'i ma ko ne y'i bila yan i ye min kɛ ni ne ye yan sa i bɛ t'o lakale i ma ye ne ye au revoir d'e ma yan ne fa kɔrɔ y'i ka nafolo kɛ ka ɲuman kɛ e y'a kɛ ka hinɛ i balimakɛ in na o bɛ luwanse la du tanjɔn b'i kelen bolo terrainw dan t'o la sini nasɔngɔ t'a bolo bi a bɛ min don o yɛrɛ t'a bolo e n'i denw bɛ sɛ ka diɲɛ don o don k'a dun ka tila k'a tɔ ta ka taa bɔ ɲama na e hinɛ n'i balima la i sigiɲɔgɔnkɛ bɛ cogo di seli sera fini t'a denw na dumuni t'u ka so balo tɛ yen e n'i denw seli don o seli tɛ aw bɛ otirisi don ni gezinɛri don na diɲɛ don o don aw bɛ dumuni kɛ la k'a tɔ bɔ sigiɲɔgɔnkɛ nin bɛ yen dɔrɔmɛ t'a bolo se foyi t'a ye kɔrɔ e hinɛ n'o la n'i ka nafolo ye i bɛ sa k'a to i bɛ sa ka alimɔri falen to i ka finiw na gezinɛri kalalenw i ka vɛsi dagabanaw i bɛ sa den si t'a fɔ a kana taa ba don ten dɛ a ye ba ka ni gezinɛri in bɔ ka don a la ni mun ka d'a ye dɛ den si t'o fɔ ba sara an k'a to a ka li sanfɛ i ye li min san miliyɔn 2 ni kɔ i ti t'o sanfɛ u b'i ta ka bɔ i ka li dagabana in sanfɛ k'i bɔ i ka so climatisé kɔnɔ ka taa n'i ye mini mɔrɔku o don i ti don i ka veguti kɔnɔ ka taa i ti don i ka amɛri kɔnɔ ka taa i ka chrysler ni Range Rover e ti don o si kɔnɔ u b'i labɔ a don k'i don jumɛn kɔnɔ Corbière i ni min bɛ bɛɛ tile kɔnɔ n'i b'i ɲɛ tugu ka daji tu u b'i labɔ o don k'i don o de kɔnɔ ka t'i da gilasi la fɔlɔ
iti dai muso ni chini kɛrɛfɛ dɛ ayi u bɛ t'i bila glasi la yanni waati jumɛn cɛ I janaja waati o kuma bɛ se I denw kɔni tɛ olu yɛrɛ bɛ siri I su ɲɛ u bɛ cɛkɔrɔbanin dɔ ɲini sigida la min yɛrɛ I ka mɔgɔ kun da la hali I t'a jate olu de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka t'i su ko se t'i ye bolo tɛ se ka lamaga sen ŋuma tɛ olu b'i su ko ka tila ka mun kɛ k'i meleke ka sange mɛtiri 70 dɔw 65 diɲɛ don o don I bɛ bazɛn mɛtiri sa 2000 k'i pari a la mɛ nin don 70 ou bien 75 65 mɛtiriw de bɛ taa san ka na o kɛ k'e ka sange k'i siri fo k'i ɲɛ I tɛ taama n'i yɛrɛ sen t'i kɔrɔ bolo t'i bolo nɛn t'i kunna min bɛ kuma u bɛ sɔrɔ k'i ta k'i da mun kɔnɔ baranka u bɛ ɲɛ I ma o don k'i ta ka taa n'i ye u bɛ taa mun k'i kan ka taa seli kan n'u selila I bɛ taa minɛ kaburu o bɛ taa sɔrɔ I teriw ni jɛɲɔgɔn kɛ bɛ ka dingɛ senga bili ɲɛ ka t'i don o kɔnɔ ye nafolo tɛ t'i nɔfɛ foyi tɛ taa hali ka mobili minnu ka di ya do I denkɛw b'a bɛɛ gare k'u ban ka boli ka taa parce que u bɛ ka taa kaburu la u bɛ don sataramaninw ni bâchew kɔnɔ ka t'i bila ka segin o ye ta bannen a la I ye min kɛ n'i ka nafolo I jɛ in kɔnɔ yan I ye sinji minnu tigɛ n'a ye I ye jɛnɛya minnu kɛ n'a ye ka voyage ni sungurubaw ye ka t'i da n'u ye kɔfɛ I bɛ taa ɲɛfɔ Ala ye o don I kaburu kɔnɔ nafolotigi hinɛ n'i ka nafolo ye kira ko ten a ko fɛn 3 de ye jɔn ta I ka nafolo la I bɛ min dun ani I bɛ fini min san k'a don I yɛrɛ la ani I bɛ sɔdaka min kɛ o de ye nafolotigi ta I ka nafolo la sinon foyi t'i ta ye I bɛ sa k'a bɛɛ to yan ka taa k'a to yanni I ka taa mini min b'i bolo I ni balimaw ni sinjiw ni sigiɲɔgɔnw ka ku a la o nafa b'i kan kosɛbɛ waati tagara teri 2nan ye jumɛn n'o bɛ t'i bila I dingɛ kɔnɔ dɔrɔn ka coyi kɛ ko ne ta banna o y'i muso I denw I teri daga wuliw I jɛɲɔgɔnw olu de bɛ t'i don dɔrɔn ka coyi kɛ k'olu ta banna ayi u se tɛ o don na I ni muso si t'i ja ko nin ye n ka baramuso ye I tiɲɛ bɛɛ d'o ma k'i muso fɔlɔ tɔɲɔ o ye I t'i muso fɔlɔ ka hakɛ dafa I mago t'a la I ka sira t'a la sɛgɛn ni degun ni tɔɔrɔw ni ɲaniw b'a kan I t'i kɔfila la I mago foyi t'a la I bɛ k'i tiɲɛni bɛɛ kɛ I muso ni tiɲɛni min ye k'a tiɲɛni bɛɛ kɛ o somɔgɔw ye n'i sara ale t'i tugu I kɔ ka taa da I nɔfɛ dɛ k'a fɔ ne ni karisa kun ka di ayi a tɛ taa da n t'a bila ɲɛnafin na n bɛ taa n da fɛ o t'o fɔ I bɛ sa depuis I ka so o bɛ siri I ɲɛ karisa fatura I tɛ taa lajɛ a ye t'aw ɲɛ d'a kan a ka au revoir labanw di wala a ka ɲi ne yafara o ne yɛrɛ de bɛ siran kojugu ne tɛ se ka taa lajɛ depuis I b'a dɔn ko jɔn y'a yɛrɛ ye depuis I b'a dɔn e y'i yɛrɛ de ye I y'i yɛrɛ de ye ana ye mun ye Ala k'o k'e k'i hakili to I cɛ la ne ba o dafara o e cɛ ka hakɛ min b'i kan kɔrɔ e ma dɔ jɛ o la e y'a bɛɛ dafa cogo la e siranna Ala ɲɛ I muɲuna I cɛ ye I sabalila ye yala e y'i kɛ dugukolo ye e cɛ ka taama I kan filenba 2 tɛ biri ɲɔgɔn da la dɛ Ala tɛ waraba 3 di mɔgɔ ma cɛ wara muso wara den wara I t'o yɔrɔ si ayi cɛ ka kɛ wara ye muso ye k'i da ye I ka den waraba sɔrɔ o de ye muso bɛɛ ka laɲini ye bi Ala ka dugukolo in kan o tuma a ti ɲɛ mun kɔ an ka ninnu ka hakɛ dafa m'o de fɔ ka caya maa ti ɲuman kɛ cɛ ye bi k'a k'a dɔn I ye hakɛto bɛ kuma kan dɛ maa ti ɲuman kɛ cɛ ye bi k'a k'a dɔn I ye ayi muso min k'i bɛ hinɛ cɛ la ka ɲuman k'a ye k'a b'a dɔn I ye kelen kelen wa an fɛnɛ kana bila an kunna k'an k'a kɛ u ye o k'a dɔn an ye dɛ n'an y'o kɛ bilahi an ti ɲuman k'u ye
an ka kɛ u yala ka barika don an denw na muso disi gosi yɔrɔ ni waso yɔrɔ y'i den de an ka cɛ ninnu ladon ka koto u ta la k'u barikaw ɲini walasa Ala ka se k'a barika don anw den ninnu na u ka kɛ an ɲɛji cɛ sababu ye don dɔw la nka ni e y'i kafa k'i y'a da a ti kɛ n'a ti fɔ ma ni cɛ ye kelen fɔ e ko 100 e den bɛ kɛ mun ye furu kɔ e den ti kɛ fosi ye ni furu tɛ muso sabali cɛ kan cɛ ninnu ka hakɛw a walandaw dira a ka ca an k'an cɛ siri u fɛ an k'u labato an ka hinɛ u la an k'u ladon bibi in na jamana bɛ yɔrɔ min na gɛlɛya bɛ yen kosɛbɛ se ti mɔgɔ ye bi ni se ti cɛ ye don min na ko dɔrɔmɛ t'a kun ne ba a ɲɛji cɛ hinɛ a la e ka nasɔngɔ bɔ i ka tobili kɛ koyi a k'aw fa kosɛbɛ ni wari t'i bolo ni wari b'i somɔgɔ dɔw bolo i kɔrɔkɛ ou bien i bɛnkɛ gɛrɛ o la i ka dɔ minɛ i k'i cɛ balo awɔ don dɔ bɛ na a b'i se sɔrɔ n'a ye se sɔrɔ a bɛ kɔnɔ k'a b'a d'e ma a bɛ sina ka dɔ furu ka n'a fara i kan ten kana dimi ayi muso e kana dimi e kana fɔ a ma ko bi de sera kunu ne kun bɛ k'i balo ne de kun bɛ so sara ne de ye fɛn bɛɛ k'i ye kunu bi de sera i sera ka dɔrɔmɛ kɛ 2 ye i bɛ dɔ ta k'i b'a fara ne kan ne ye sara k'ala ye ayi ne ba ye ɲuman minnu kɛ kana pɛridi sa e ka sabali ma ɲi don min na cɛ b'i sigi k'a f'i ɲɛna karima sina e ye fɛn bɛɛ kɛ ne sabula u t'a f'i ye k'u bɛna dɔ fara i ka u dalankolonw u b'i mankutu k'i tanu fo ka ɲɛ ka sɔrɔ k'a f'i ye karisa i ye fɛn bɛɛ kɛ n ye mun bɛ e ma min kɛ ne e sabalila ne ye nin kɛ i ye nin kɛ komi baaraw ka ca du kɔnɔ denmisɛnninw cayara ne yɛrɛ y'a lajɛ pour que e lafiya ka woro bɔ karisalakaw den nɔfɛ ko n bɛ n'o furu ka fari baara caya tɛ koyi sinon e b'i ka baara kɛ don o don e m'a fɔ a ye k'i sɛgɛnna o a b'i fɛ ka dɔ de furu ka fari i kan a siran bɛɛ de o de kuma ye ne ye nka silamɛmuso ɲuman hɔrɔnmuso ɲuman i bɛ mun kɛ k'i furu cɛ lafiya kana pɛrɛ a kun ye sa e kana dimi e kana kuma sidɔnbaliw fɔ k'i ka ɲumankɛlenw pɛridi ayi a fɔ a ɲɛna karisa fa baasi foyi t'a la e bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ne bɛ yen ni o diyara e ye o de ka di ne ye wa n'i ye kɛtɔ ye k'o kɛ i b'a sɔrɔ ne ka hɛrɛ b'o de la i ye min fɔ denmisɛnninw ka ca ni o nana ne yɛrɛ bɛ lafiya ne bɛ sina ka denmisɛnninw ka ko to ne ba nin kɛ ka cɛ jaabi a maloyalen to ma ɲi e kana pɛrɛ-pɛrɛ a kun kana jama-jama a kun sabaliya i ka nin yɔrɔ nin fɔ a ye walahi a b'a da a b'a miiri a b'a fɔ ne muso in ye ne muso qualité de et puis a bɛ siran ne sabula a b'a fɔ n'i ye nin kelen ye ka nin fɔ ne ma da la ni limaniya i b'a sɔrɔ a bɛ fɛ ka ko dɔ labɛn ne kama a bɛ da a tɛ sunɔgɔ a ja bɛ to ka tigɛ a waati sabula bibi in na Mali in kɔnɔ min sanga wulilen don ni cɛ ko k'a bɛ dɔ ta dɔrɔn o bɛ cɛ faga n'u ma jikalan bɔ i kan u bɛ muru ta k'i yɔrɔ dɔw tigɛ Mali bɛ o niveau de la o la u tɛ sunɔgɔ u dalen de bɛ hami ne bɛ kɛ cogo di kɔrɔ tɛna wuli ne kama dugu tila fɛ muso b'o de miiri bilahi cɛ b'o de miiri cɛ dɔw bɛ yen u ka gɛrɛn na o y'a baro kɛ u b'u musow dɔn kelen ko ne bɔra filanan nɔfɛ ko mais ne tɛ sunɔgɔ sufɛ ko depuis ne y'a fɔ n ka fɔlɔ ye ko sufɛ ne bɛ n da maramafɛn bɛ yɔrɔ o yɔrɔ mugu bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ne b'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka n'a don dilan jukɔrɔ ka da o ye terikɛ kelen ka kuma ye k'ale bɛ muru bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka n'a don a bɛ da dilan côté min na ka n'a don kɔrɔ k'i da a ko ni fajiri wulila dɔrɔn ale b'i dɛn k'a bɛɛ ta ka taa bila a nɔ la ka sɔrɔ k'i ɲɛ jɔ ale tɛ sunɔgɔ o kɔfɛ fo k'ale taa baarakɛyɔrɔ filanan dɔ ko ma ko n ka cɛ ko e don k'e t'i dɔ furu wa a ko bɛɛ b'i muso dɔn ni ne kɔni ye dɔ furu ne y'a fɔ n muso ye don o don o kɔrɔ su o su ne bɛ n da ne ka casque de don n kun na ka na sabula a b'a muso dɔn n'a ma casque don a b'a kun ci muso an ka nin bɛn an yɛrɛ ma sa an ka nin kun an yɛrɛ la an ka sabali ni nin ye an k'an den ninnu ladon
ka barka ɲini an cɛw fɛ a ka se ka don an denw na an k'an ta k'o ye an kana sinaya kɛlɛ ta ayi n'a ma ɲɛ k'a bɛ sinaya kɛlɛ kɛ a ye sinaya kɛlɛ kɛ barika ɲini na a fɔ karisa ti tɛmɛ ne na barika ɲini na fiyewu fo n ka tɛmɛ a la de a ye sinaya kɛlɛ k'o ye a kana sinaya kɛlɛ kɛ ɲɔgɔn kɔrɔ matigɛ ni ɲɔgɔn kɔrɔ fɔ ye nafa t'a la an k'an cɛsiri musow anw ka sabali ka koto ninnu t'a la n y'o de fɔ a fɔ anw de ma k'anw ka sabali sabula a bɛ kɛ anw de la a fɔ mɔgɔ min ma k'i ka sabali a bɛ k'e de la ni fɛn tɛ k'i la a tɛ fɔ k'e ka sabali o kɔrɔ ninnu tɛ ɲumankɛlaw ye anw de kan ka sabali kɔ an k'an cɛsiri cɛw a y'a dɔn ko ni bɛ anw fɛnɛ na a y'a dɔn ko ni bɛ anw na a ka hinɛ anw na hakɛ min bɛ anw ni aw cɛ ko anw ka o dafa aw ye o hakɛ ɲɔgɔnna de bɛ aw fɛnɛ k'a kan ka dafa anw ye aw bɛ taa anw ta ka bɔ an fa n'an baw cɛ la ka taa n'an ye du kɔnɔ an tɛ du min fa dɔn an t'a ba dɔn ni e yɛrɛ tɛ o la e de kan ka hinɛ anw na n'an banana k'an furakɛ ni fɛɛrɛ b'an ka fini san ka d'a ma ka sɔrɔ seli tɛ n bɛ nin fɔ n ka sisan wajuliw la ka caya papiye dira nka n bɛ nin yɔrɔ fɔ ka tɛmɛ o ye mun ye cɛw hinɛ muso la ni hami gɛlɛn b'i la ni hami gɛlɛn bɛ e cɛ la hami min k'a ka gɛlɛn kosɛbɛ fo a b'i dɛsɛ ka sutɔ na n ka nɔgɔya sababu f'i ye Ismaila Zami don dɛ a ma se i ka taa mori f'i ye a nɔgɔya sabu ye mun ye e k'i miiri ka sina k'a fɔ ala ni hami gɛlɛn in bɛ na n t'a wuli cogo dɔn nka mɛ ne bɛna a lajɛ ka taa n ka jɛnɛba nisɔndiya bi ni mun ye n bɛna irisi san ka d'a ma ou bien n bɛna vakisi san ka d'a ma i se ye min ye fini na n bɛna nin san ka ni sabaranin fara a kan ka ni sakenin fara a kan ka tila ka nin disanin san ka ni warinin bila portefeuille kɔnɔ ka taa d'a ma a ka nisɔndiya n'a ye ala ko kama i ka ne hamini wuli ay depuis ya ŋaniya siri ka sɔrɔ i m'a waleya fɔlɔ hami ala b'o wuli i b'o san o cogo la e k'o san o cogo la ni hami kana se du kɔnɔ jɛnɛba k'e kunbɛn ni nisɔndiya ni sewa ye sabula cɛw ka hakɛ dɔ don an kan n'u bɛ don so kɔnɔ an k'u kunbɛn ni nisɔndiya ni sewa ye su taalen n'u man da don olu la k'a walawala ka ɲɛ o k'e kunbɛn ni nisɔndiya ni sewa ye e ka don ka n'i sigi ka sina ka mana foroko d'a ma ten a k'a dayɛlɛ k'a lajɛ a k'a fɔ nin ye jɔn ta ye kuwa e ka sina k'a fɔ jɔn ta wa e ta de don ne yɛrɛ ko de ma ɲinɛ dɛ kuwa seli ma se dɛ a b'a fɔ sabula a ti sanga na so ni seli tɛ o ti fini y'u ɲɛ na ni seli tɛ o la a b'i hakili jigin k'a f'i ye ko seli ma se n'a ko seli ma se a fɔ a ye seli ko don wa n ta ka taa nin kala i k'i para la ɲɛkɔrɔ dɛ a b'a minɛ k'a dayɛlɛ ka saki dayɛlɛ ka taa wari sɔrɔ a kɔnɔ a b'a fɔ kɔdi i ka wari ma bundu nin kɔnɔ dɛ i b'a fɔ a ye n ko e ta don ne ta ye nin fɛnɛ ye a bɛ sigi ni nisɔndiya min ye ka kɔntan ni nisɔndiya min ye o kama ala bɛ hami o muso hakɛ bɛ cɛ o cɛ la hali ni ye miliyardɛri ala b'i dɛsɛ i da dumuni na o ma wuli ka waliden furu ka taa tɔɲɔ k'ala ka hɛrɛ k'e ye mun na ala t'a yɛrɛ sɔsɔ o tuma an k'a lajɛ an k'an cɛsiri an ka se ka ala sɔrɔ a ɲuman na an ka diinɛ ninnu baara kɛ komi ala y'a ɲini an fɛ cogoya min na a ɲuman na a jɛlen na u ye papiye di ko waati sera an bɛ dugawu kɛ ka dugawu ɲini k'a ɲini ala fɛ ala ka hɛrɛ kɛ an bɛɛ ye ala k'an hamiw dilan ala k'an wasa ala k'an sutura ala k'an se an yɛrɛw kɔrɔ ala kan'an siri danfɛ na tagabaga ninnu ala ka hinɛw la ala ka ɲɛnɛma hinɛ k'an yɛrɛ an karamɔgɔ ala k'an ɲɛmɛ ala ka si ni kɛnɛya d'an jamana in ala ka bɛn don a kɔnɔ ala ka futinɛ bɔ mali kɔnɔ mɔgɔ bɛ futinɛ ɲini ni jamana in ye ala k'u bɛɛ a janfa dingɛ kɔnɔ ala k'an yɛrɛ wasa k'an sutura ka san caman yira an na kira bonya kama sɔlila rasul. Kɛnɛ in kun cɛra ni garantibugukaw ka alimamiba alimam Ahmad Baba Haidara ale ka dugawu don. خافوا القرآن الرحمن علم القرآن لو أنزلنا هذا القرآن أم بمن ينهر على كاكي أنجي أم بسرطر من يا الله تعالى كان كسك باما جمعنا على كباسكي بين على كدو جمعنا ديوني نيجونشي
anga bambato allahumma ghfir lahu warhamhu wa abdilhu daran khayran min ahli darihi allahumma ghfir lahu warhamhu wa abdilhu daran khayran min ahli darihi allahumma ghfir lahu warhamhu wa abdilhu daran khayran min ahli darihi ambe bele jilen fo ambanga karamugo monon nana kana wajulu ke ani ande muso monon sera yankana duwa ke anyi ambe duwa ke uye ufana ka duwa ke anye ka duwa ke anga sigida ace ana muso ani ma wo ma mi ya yarase ya rabbi alaka unyman segi alaka ka hamina ko no ya rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab inna allaha malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslim subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah rabbil alamin. Nisoja o nga fen folo parce que bamanan be zana do da ko ne mo duga e shuga ki kana fo bo shuga ba fo ban shuga ni kene sugu ye jigiski kene parce que wajil kala fo boraka fo sisa ambe bi labani ndela ko ni ye mun ke bo tonosro ka ye kana sigi do ka bani kene ka tigi fatule 190 100 ko fe o ban ru jigiski ka fo 2090 amina mo soro mun na sigi ka dugo kanyi o ban jigiski flana munye wajulu mun kala ni kenen kan aban labe aban andeme kan saya labe yani nyora don kase anyuru kan ka don am mun ka wajuli na fa bayo ye a sawana munye ambora 8 mars temene na 6 ni kenen bunya ko muso de bolo muso baro de bolo a seri Sherif Ousmane Marana Haidara de muso o fana ban hakli sigi ka jira ka fo dinay ala ya on ka clé ala ya on la jakuseba ka an sira jirana sira tege be ka chani muso kala kan sugu bela pour que aka dina sira nyuma mu anga saka don ni ko sawa ne ni soja vraiment bi dugo ke bambakaton ni ala ka ni kuma here ala ka kuma bodai amunu fana sira ya rabbi ala ka kanyuru ma bodai alhamdulillah amba allah taala talu masamunu yani wati ayano waya anye ani masamunu ya anoya anye kan ni hakilna ka di amma angana nyina ina fo sigi kumiye anga bambato allahumma ighfir lahu warhamhu alaka hinna ula alaka yafauma kasofaluye miye hera soye alaka amme ka duwa uke uye alaka amme auna auka barake nyogon fe ajara ina yafo kafo atota wala ne ba allah taala deli fefe mu yu yara se yan alaku nyuma segi antla la hera ya rabbi alaka si hera konana alaka ke sababu ye anga fara nyugonga silama ya kono nana ananga dina kono nana alaka anga dina alaka korata alaka jamana kisa alaka tanga alaka jamana kisa alaka tanga alaka heraka anna au bele geleye ambo au fana bele gelen fo au ka kesirila ya rabbi alaka usara ni hereye alaka usara ni herele alaka ameka ni na nyugon ke nyugon bolo masa minya nyina jira anna ya rabbi alaka sawara alaka jira anna nindene bolo ne ra bolo ka fo awye assalamu alaikum warahmatullahi alhamdulillahi rabbil alamin hakilna mi ambla ka ni kenen sigi anga choroba ni islam fure bela jele o te hakilna wora o ciba muhammad sallallahu alaihi wasallam ale reka kuma kai sabla abafo ko adama deni fatura e ka bara bela jele mi jo fora kara bara dama dama we e mago bala doron abafo ko ni fatura ka deni manti ko demi na soro hakli be tu ila ninga do sama ima donc la o kama amaye ka fo anga choroba aka bara bela jelen jora aka bara munu me boli o de an yere anga laje am se ka munke aleye mu me se ka sebe aye donc o do ni anga slamo fara nonga wala ka anga shuhu wele u kana ko kuma mawfe wala ka mawbo jugo jugula kubla jugo nyumana donc la an nataba ka fo maw mana soro kuma nunu me ko barake no oye sigatala ala bino ke nemaye ko ke baraji ko sebe anga choroba ye wa andamba la ka fo ala bino barka do an fana la wala natamia ambla ni bara organiser la o ni droni ala kambe sawo alhamdulillah rabbil alamin ambal ma Cherif la TV la ge baga wajulu kenati teme aw minuka ni kunya aw nye mali faba kono Bamako sigida min no be wele garanti bugu nere koro Fami Kulubali ni lada de do sanwo sawbe wajulu kene nyana maya uga chogoroba tokola an islam fure bela jele mungoso abiseka ke hine ani do odo yi kasuma chogomina ni kunye awnye o kene ka atakotana min labelen kundo uni garanti bugu sigida ansaru ka tegedi nyogoma ani
ye misiri mɔgɔw an b'a fɔ ladilikan minnu dira ala ka a mɛnkulo ɲuman di anw ma ni ka tila ka a baarali kɛko ɲuman ala ko nɔgɔya ne ni aw bɛɛ lajɛlen ye ni ne kun y'anw ka bi sɔrɔlenw ye aw k'an bɛɛ sigida wɛrɛ wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu fi amanillah. Londi sega tiemi tinya welila fala ka chideme tinya welila londi sega tinya welila fala ka chideme tinya welila londi sega tiemi tinya welila fala ka chideme tinya welila namara shikolo mawe tinya welila fala ka chideme tinya